hakilinata ye min ala kɔni jamana kɔni ka n'a fɔra jamana ka gɛlɛ gazi ka gɛlɛ et puis fana charbon tɛ ka se ka san a kɔni a ma nɔgɔn dɛ yɛlɛma kan ka don a la dɛ parce que Mali ye fantan jamana ye n'a fɔra ko gazi yɛrɛ prix ka yɛlɛla charbon tɛ se ka san an bɛna na an minnu ye tobilikɛlaw ye an bɛna kɛ cogo di sa nɔ jamana ɲɛmɔgɔ kɔni kan ka dɛmɛ o ko in kɔni a ka bɔ o situation na sinon a tɛna na ɲɛnabɔ dɛ tɛna na ɲɛnabɔ tiɲɛ na an kɔni bɛ wele ka kan min da u ye u ka se ka a ko ninnu nɔgɔya sinon gazi yɛlɛli ko a gɛlɛyala yɛrɛ de a gɛlɛyala an kɔni bɛ fɛ u ka dɔ bɔ gazi prix la an kɔni sɛgɛn don charbon gɛlɛyara gazi gɛlɛyara tobili yɛrɛ kɛra baara ye an bolo an kɔni bɛ fɛ u ka dɔ bɔ prix la o kɔni bɛ diya an ye wɛrɛ kɔni tɛ ne bolo tuguni